أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنوك ولمنو أنيني مسبالة في أكم بسوابا مفوتا ونكتا ونغنيتا بلجلنا. أمبي كشيني نما تيامانيني ألا في أكو شروع كجونا منديكا يومين كداي كتمدام فم بكا نانيو مدان وتنا دان تغني نودي أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم. يومين دو نسلا كشين كده ألا بسلي كشين تام وبرا يانغا ولا نبي يونا أمين كما سورة كرا كمبيني على الصنا على يرى سورة من جهدا سورة البلد كوني دعو كفو سورة دعو جمادو دونيغلا فانشاما بموكا وي مكة دي البلد مكة أتوقع كم مكة أني بكة محبة الوحي مبدأ الوحي أني فارنا والمحارنا أن بلد أم القرى بلد لي مكة تغدوي ما نقول بلد على كم مكة ديما مكة على كشيدين بانجراي ومكة على كراتشيرا كاتو ومكة دفنكونو صلى الله عليه وسلم وهايو فلو من جيجنا الجيجنا ومكة دفنكونو نام ما الله تعالى يسوران دو تغدا ومكة لا نبني كلي أولا ككلاكي كلي أرمدهم يرفننا كم يافيه كلا بي كلي فم بلا جرينا أني بارا تومن بي أكونو كنيشين أرمدهم لا دلي كنا كبو الله تعالى يرى أمينا نبلا جريمة أيام غنكونو من سورنا نوي سورة البلد. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بركة واستعانة أمي كلام دمنني مسبالو تعالى تغي ألم يكرا جين نما الله بولين تجي نالي على كرا كيامن نما كرن كرنين تجي. نعم. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم علىكم بينكلي بهذا البلد نندقلا لكن لا زايدة نلات النافية كفكنتين كاليوتد. لا أقسم بهذا البلد بينكلي نندقلا دون كلا دو بناني كي نافية كفكوالا كنتين كالي دقونينا دقوني بنيا على كوابي كلالا duguni ma fenke ni alakwati kalala dugu dunge do de kumai yana la kirakachi watuma labe ke zaida e farankando uqsim bi hadha al balad kali alabi kaleni dugula no yemakaye aha wa anta hillum bi hadha al balad wa anta hillun bi hadha al balad wa muhammadu dagalendo ni duguni kono walma ni duguni dagalendo iyeda ase kafiru kumbaga dugutigiya de ira ala kira sallallahu alaihi wasallam donin doni ayage donin doni ambila bo donin doni ambini keta Allah ta'ala ko o kaga dugula cigo mi fene kakalati wa anta hilun bi hadha al balad kotmana ebina daga nin duguye walma nin duguni bina daga yeda
don ngala do ko ni tamashin ka fatwal makka ko ka ala kira la somi ala kadaka domina ibina makka dayele o don eni dugutiya ka kan katimali magan kafirin nuka ko de wa anta hillun bi hadha al balad ke dagalendo duguni nye walma duguni dagalendo eye kafiru tini ni dugutiya ci aha ووالد وما ولد ووالد كالي ألبي كالي بانجي بالا نوي فاي وما ولد أنا يفني بانجي دو كوي إبراهيم كالي الله تعالى بي كالي إبراهيم الله وما ولد أنا يدين فلامين سرب كذاك إبراهيم سيغرا مكة على دي كرام غفولا يمي مكة توتيجي أدين لو عرفنا سيغرا نوي إسماعيل ودي بونا ترى الله بانفوالا كرا صلى الله عليه وسلم kutumana kabi kalifala no ibrahimi wama walada anayi demi zoro doko ay ibrahima fana fa no yan fa adamai kala kambo dema wa walidin kabi kalifala no adamai wama walada ani adamai denwo den soro kali alabi kala bela abi kala adamana abi kala adama den fenana ni alaka kalli kanyeshi adama den fenana na لقد خلقنا الإنسان في كبد لقد خلقنا الإنسان على كتير لا كي أدم الدين دا في كبد أي في نصب وتعب كي أدم الدين دا سجنا أي أدم الدين دا سجنا وكرمي كأدم الدين سجنين أدم الدين رسجنين ويتلا في أبدا فني سارواتي منا نوتي داني كو مالا سجنا الله وفاد وما masana min logo ki ga do segamali ala so san glani du glani ka boni aramaden ta yala masegawla arama ala ti sega adama glani na aramaden yere de kala halala ka segene ha ibe nyina mayami kono o segem bi ka ha min fene ko segem fene bi ka ika nyini fem bete ke soro fen o fene segem bi ka lakad khalaqna al insana fi kabad kali alayi aramaden glan segendi kono aha أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب يلا هذا ما دين باميري دوا أن لن يقدر عليه أحد كفن فشتي ساللا هذا ما دين بيوسو كيادا كسيورو دولا فباميري فشتي مو مساللا سا هل ألمين يادا أبي سيغالا يريكا فنغالا على تسالا هذاك كم يفرعون ينا كالا تسالا أبي نمرود ينا كالا تسالا أبي بختو نصر ينا كوالا تسالا akumala abu jali renyana ko ala tisala be kafiri benyana ko ala tisala re kama do ko ni ayaka me kafiri de ma ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad yala kaba jigiyade ka fo ko fushi tisale lawa wala sa ala aka don ko fembe mu mese ala bina hakili tigini non na يقول أهلكت مالا لبدا يقول كبي كنتودي أهلكت مالا ne nafolo caman de den passé ni ala ko ni mise ka dabla cogomi lubada caya dana nafolo caman de dira walasa ka dankari ala kola o b'a yira ka fɔ fanga bɛ na dɛ o b'a yira se bɛ na dɛ o b'a yira n fana bɛ se ko la aha k'a b'o de kuma fɔ dɛ yaqulu ahlaktu malan lubada Allahu ta'ala ko maa minnu kafiri yɛrɛ k'u b'u ka nafolo dépenser walasa ka balan don ale ala ka sira ni doni cɛ ala ko k'u b'a dépenser dɛ mais k'a bɛ tila k'a kɛ nimisa dɔw kan inna alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra o bɛ nafolo ni dépenser mais ala ko k'a bɛ tila k'a kɛ nimisa de k'u ka kiyama kɛnɛ k'a b'a fɔ ko ne ye nafolo caman de dépenser ala ko ni na bɛ se ka dabila cogo min أيحسب أن لم يره أحد أيحسب ala ko yala ba jigi de wa an lam yarahu ahad ko fen fushi mali mogo kan yiye o ka be tiema me ala fana kunyati la yastaghfuna min an-nas wala yastaghfuna min Allah abaw dugo mawdela me mati dugo ala la da ko yala kumba miri de ka jigi yawa ko ala ti salela wal mamma wara shiti salela kele ayam miri ka jigi yawa ko ala nyata la yina fo maw nyata la chugomiyo aha ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ألا كيالا لمن يكسف لا دي أما يكسف لا كالي ألا مو ديوا يكسف لاني إكو دي شغل جباي يكسف لا كما كنتو ده ها من يكسني جيكرو دي دو
furuko ka faji la dɔrɔn fɛn wɛrɛ min b'a kɔnɔ dɔrɔn o ye kisɛni dɔrɔn de ye al-adas o kisɛni maa bɛ filɛli kɛ n'o de ye n'o bɔra tɔ bɛɛ furuko lankolon mɛ n'a bɔra yen karamɔgɔkɛ i tɛ fosi ye adamadenw bɛna nin fɛn dɔ ye ka bila ɲɛ dingɛ kɔnɔ dɔrɔn walasa ka ɲɛda nin jɛnya a wolama kana to n'o tɛ a tɛ komi yɛrɛ kuma tɛ ka fɛn ye ni ɲɛ nin bɔra yen wallahi fɛn fosi tɛ se k'a remplacer nin fɛn dama dɔrɔn pe de o jikuru fɛn dɔ bɛ s'a ma n'a cira ka ban o kɔni Alahu Taala ka sabali de d'i ma o de kama minɛli a sabali tɛ bɛɛ la dɛ Alakira ko alayhi salatu wassalam ko n'Ala ye mɔgɔ min ɲɛ fila nɔrɔ minɛ k'i fie ni sabalila ka limaniya o kan k'Ala b'o falen arijinɛ so de la k'i don a kɔnɔ parce que mɔgɔ yɔrɔ caman ka minɛ o bɛ diya i ye ka tɛmɛ i ɲɛ kan ɲɛ fiɲɛ ma nɔgɔn dɛ o de kama an bɛ dugawu caman kɛ Ala an ka kunutu ninnu na k'Ala k'an tulo n'an ɲɛ ninnu to an bolo dɛ Allahumma matti'na bi absarina wa asma'ina Ala i k'an da mun ta n'an ɲɛw ka filɛli ani tulo ka mɛnli n'o tɛ ni tulo fana girinna a ma ɲi dɛ o de kama dɔɔninkɛla dɔ y'a jira ko ɲɛ fiɲɛ tun bɛ sahabaw la mɛ tulo girin tun t'u la ɲɛ fiɲɛ o caman tun bɛ sahabaw la dɛ caman ɲɛ fiɲɛna mɛ ka tulo girin k'o tun tɛ yen dɛ n'a ka ni tulo girinna i tɛ wahayu mɛn dɛ kuma min bɛ fɔ i t'a mɛn nka n'i ɲɛ fiɲɛna i b'a dɔn parce que ni maa ɲɛ fiɲɛna Ala bɛ dɔw ta kɛ hakilijiya ani nɔɔrɔ de ye k'a di dusukun ma mana Ala filɛ k'a kunna da ko yala ale Ala ma ɲɛkisɛ fila di a ma wa adamaden wɛrɛ tɛ se ka ɲɛkisɛ fila min dilan ale Ala m'o d'a ma wa yala a bɛ waso mun na ka ne Ala ka ɲɛkisɛ fila ta a kunna ولسانا وشفتين ولسانا Ala de nɛn k'a da wa shafatain ani dawolo fila Allahu Taala ye danni kɛ koyi e ka nɛn ni lajɛ koyi nɛn a bɛ yen fɛn caman kama dɛ nin ka kala a sumalen don nɛn de b'o f'i ye a ka di a man di nɛn de b'o f'i ye a basilen a kumunen nɛn de bɛ nin fɛnɛ f'i ɲɛna i bɛ kuma min yɛrɛ fɔ nin nɛn de bɛ ka kuma dɛ n'Ala ye kuru dɔ wuli nɛn kan sisan i tɛ kuma n'Ala ye basi dɔ lase nɛn ma sisan k'a tigɛ walima k'a fara i tɛ kuma kabako tɛ ya n'o tɛ misi nɛn n bolo o ka bon ni e ta ye kɔni nɛn min bɛ misi da o ka bon ni ta ye dɛ nka misi bɛ kuma wa kumakan kelen bɛ nin de t'a da wa sɔgɔma ni tile ni su a bɛ kumakan kelen de fɔ mɛ fɛn o fɛn ma n'i diya e b'o fɔ i nɛn ka taa n ka segin n'i ka fɛnw na i kan ka Ala waleɲuman dɔn dɛ Ala b'a fɔ k'a ye fɛn fɛn kɛ adamaden danfɛn wɛrɛ tɛ se k'o ɲɔgɔnna d'i ma k'a ye nɛn a ye nɛn de d'i ma k'o bila i da kɔnɔ wa shafatain ani dawolo fila les lèvres ka dawolo fila k'o d'i ma ka nɛn datugu dɔɔninkɛlaw ko nɛn i ka waraba de don dɛ ko n'i ma fɔlɔ ka cu a kan k'a bɛ cu i kan dɛ i fɔlɔ ka cu a kan walasa a kana bɔ dɛ e tɛ nɛn na wa garde-fou caman b'a ni bɔda cɛ a bɛ kɔnɔna na mɛ ɲi bɛ yen walasa nɛn kana bɔ ɲi kɔfɛ dawolo fana bɛ yen walasa kana bɔ nka nin bɛɛ kɔfɛ n'a purukutura a ka farin ka tɛmɛ busan kan nɛn kabako fɛn dɔ dɛ ko dɔnbaga dɔ de la k'a den bila k'a ka taa sogo yɔrɔ min ka ɲi ni sogo yɔrɔ bɛɛ ye sugu la k'a ka t'o san ka na ba ye ko dɔnbaga de a den fana bɛ ka faamuyali kɛ a bɛ fɛ ka den essayer yala a ka faamuya bɛ cogo di a ye den bila k'a ka taa sogo yɔrɔ ɲuman san sugu la ka na den taara nɛn de san bagan nɛn a t'o de san k'o d'a fa ma fa kɔni ne ka ɲi ni sogo yɔrɔ bɛɛ ye ko awɔ a ko taga sogo yɔrɔ min ka jugu n'a yɔrɔ bɛɛ ye taa o fana san ka na a taara nɛn de fana san ka na so fa ko mun na n ko mun ka ɲi i taara nɛn san n ko mun ma i taara nɛn san a ko n fa e ka kuma nin kɔrɔ tɛ sogo ye o e ka kuma kɔrɔ bɛ adamaden yɛrɛ de kan kodɔnbagaw e ka kuma kɔrɔ ko adamaden yɔrɔ min bɛ yen n'a ɲana fan bɛɛ ɲana o ye nɛn de parce que a bɛ se ka baara min kɛ adamaden sen fosi se k'a kɛ e tɛ zikuru la Ala ma kayiru di zikuru la o parce que nɛn bɛ se ka kuma min fɔ zikuru sen fɛ i sen fosi se k'a kɛ wa adamaden yɔrɔ min bɛ yen n'a tiɲɛna yɔrɔ bɛɛ tiɲɛna n fa o ye nɛn ye dɛ n'a ma kɛ kuma ɲuman fɔla ye k'an ka baara tɔ bɛɛ fana bɛ tiɲɛ dɛ o de kama ko Ala ko wa qulu linnasi husna k'an ka ɲuman fɔ adamadenw ye fa ko sisan hakili sigira n y'a dɔn sisan Ala ye ko dɔn di i fana ma o de kama y'aw janto anw nɛn na dɛ an yɛrɛ ko kogonin kurunin ka ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ kumanin kunkurunin kan o kumanin kunkurun bɛ bɔ min da de don nɛn de fana b'o yɛlɛma k'o lase dɛ a y'aw janto nɛn ka fɔtaw la n'o tɛ tile kɔnɔ a bɛ caman fɔ dɛ k'ale Ala ye nɛn fana di a tigi ma wa shafatain ani dawolo fila
وهديناه النجدين وهديناه كسرا يرالا نجدين مو يسرف لاي إما شاكرا وإما كفورا قال على إسرائيل لا كرسا ني نيمان سراي ني جوغمان سراي او إما نيمان سرا بلاسا كتي بو جوغمان سرا ديكا كيبه كلا كالا جلكي كو بني داغان rode ka jamfe ali jena kala ko kayin to isa ko mati ga foshe ni daganti ko beni dagan gnomi na fena ko kale dagan ye gnomi ki ka ko jugo ye ka to ye ko ki dagan on yira ma dagan goni allah ya ma fam fen do be kullatige al qada fen do be dakan al qadar fen do be al irada lanyini ani mashi'a iso na femima ani danchugo ni fɛnw bɛ yen ninnu si ni si tɛ kelen fɛn caman fɛrɛ kelen b'an bolo dɛ dakan ni latigɛ ti kelen ka taa kɛ gulɔmina ni jɛnɛkɛla ka maaw ka nafolow ta i bɛ sonba dɔ yɛrɛ y'an ka so o fa yɛrɛ b'a fɔ ko ye k'a y'a to yen sa k'a dagan ma dagan ye ka maaw ka kogo ta k'i cu maaw ka so kɔnɔ k'e dagan y'o ye o tɛ dagan ye dɛ o ye laɲini de i y'a kɛ i y'a dɔn i tora a la o ye laɲini o ni dakan ti kelen ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ latigɛ cogo ɲuman ma bɛ ala sɔnba ma k'an kisi ka bɔ fɛn ma mun cɛ ka jugu a la. فلقتهم العقبة فلقتهم العقبة ko nin tigilama kan ka cogobali de kɛ al-aqaba ko gɛlɛnna a kun kan ka cogobali de kɛ ko gɛlɛnna k'o cogoba a ka hɛrɛ kun bɛ mun na ko y'o de o ye jɔn ye Alahu Taala ye kunnadali kɛ maa min na dɔw y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ don dɔw ko a ye kafiru dɔ don dɔw yɛrɛ ye kafiri dɔ ta tɔgɔ ma ko ala kan b'o de ma alam naj'al lahu aynayn yala kale ala ma ɲɛ fila di a ma wa lisanan wa shafatayn ani nɛ ani dawolo fila ale Alahu Taala m'o kɛ a ye wa hadaynahu najdayn kale Alahu Taala ye sira yira a la sira o ye sira fila de imma a ka kɛ baara ɲuman kɛla ye ni o sira ye walima a ka kɛ baara jugu kɛba ye ni o sira ye o tuma na nin bonyaba bɛɛ taara ka d'a ma a ma sɔn ka nin bonya ninnu kɛwaleya Alahu Taala ko k'a kun kan ka nin baara gɛlɛn dɔ de kɛ o de ka fisa ka tɛmɛ ka fisiriwaleya ale Alahu Taala ma o de ye falaqtahama al-aqaba k'a kun kan ka ko gɛlɛn ka don ko gɛlɛn de la k'o cogoba o de don arabukan na aqaba sira min bɛ yen k'a bɛ kulu san legelege la a dugumala bɛɛ lajɛlen ye dingɛ ye ka jigin a bɛ fɔ de ma k'a fɔ ko aqaba nta dɔw y'a kɛ hali kulu ye mun bɛ jahanama kɔnɔ dɔw y'a kɛ jahanama yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ ye al-aqaba nka aqaba n'i y'a ta k'a lajɛ sira o sira bɛ yen ko sira gɛlɛn don a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko aqaba sira o sira bɛ yen ko sira gɛlɛn don a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko aqaba o kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la chauffeur b'a kalama i bɛna se sira dɔ ma a sanfɛla ye kɔti de ye ka yɛlɛ n'o ye kulu ye aw bɛ yɛlɛ a sanfɛ a dugumala ala k'i kisi kana porokoto n'i porokotora e yɛrɛ bɛ kɛ baro de ye n'o t'i ti ɲini tuguni yɛrɛ e yɛrɛ n'i ka bolifɛn aw bɛɛ bɛ tunu o bɛ bi dingɛba min kɔnɔ ka sɔrɔ sira bɛ sanfɛ o sira kɛcogo a bɛ fɔ de ma ko al-aqaba bɛɛ b'a dɔn mun yɛlɛtɔla don o sirannen don e min bɛ mobili kɔnɔ i sirannen don hali n'i b'i sen na i sirannen don a yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i kun jigi k'i b'a lajɛ ɲɛnamini yɛrɛ bɛ sɔn k'i minɛ o sira ka gɛlɛn cogo min ala ko nin tigilama min filɛ manamana kan fɔ la k'a kun kan ka don ko gɛlɛn dɔ de kɔnɔ walasa ka ala ka bonya sabatili dɔn a yɛrɛ kan o de ye falaqtahama al-aqaba a kun kan ka cogobali kɛ ko gɛlɛn na وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة ألا قال كرام عليه الصلاة والسلام يلا إما دون فمي عقبة عقبة يفينا كسرى جلن جوباليدو me korowre be masaba Allah Taala kani kuma kana ya muni awun kasra galanta tikile ore kama qala karam sallallahu alaihi wasallam wama adraka mal aqaba yala muhammad imma don fami aqaba yawa nyafi ngo qur'an kono wama adraka be wama yudrika be ni wama adraka fora o qur'an ala karata don me ki ploma jo ala bina korofay ngani ala ko wama yudrika o qur'an ala karata don mentina korofinyana ore kama suratul azab labana ala bafo wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba ita don ka foko kiyama wati abina ke wati surumani kono ita don me yala o ko fa ala ya wati fo kraiwa ama fai ngani wama adraka nana o korobe fai
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم ثاقب القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وفنا قرب سنغا فاين يوم يكون الناس كالفراش المبثوث الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة وفنا قرب سرق فالك تشيدي صلى الله عليه وسلم وما أدراك أننا يرى على بكلك أقرأ فالك رأي عليه السلام وما يدرك أننا على تقرأ أي وبنا يرى مننا كجاية ويكيما كبرويا دي وكرما فالك رأي أكسر والما كجا نندون وابكين واتي كبنين دتما ولوتي فو وتمنى أقبا من فورا على فلك على كرينك عليه السلام وما أدراك ما العقبة يلا يمردو أقبا يفهميوا على كلايني جمع يلا فك رقبة فك رقبة كودي ككنفوني كبو جونيالا رقبة ويكاندي نين جروبي جون كانا جروبي دايورو مينا كودي رقبة على كوكا جون كانا جرو كافوني كودي كوغلين شوكوبالي okoro ala kan nema wala nyimam don doyi jomunu be jonyala ikatu sanku kan horonya ko bo jonyala to ya ala kan nema wala nyimam don doyi de kadaka bara gelen ka dogon mun bara jikka boy ko jon kan horonya baraji bala de kadaka jonya mani mashi ma fe bi re kalam jonya mandi iti re sagolaw halati se ka tajuma la yere juma bi ne do ka boy hal ni fatura e kan nan fulay mati de tay isa ko taala muna kadaka yi joy wa sharia la ini kan nan fulo be matigi tay ale de ba jagabu kadaka ale de tar wa hiji red mampani o fene manyini efe ki to jonya ni kononan ni shimanyini ki to jonya konna la koni be ballel kadaka yere buluguno fe ya keleme ko mi warbe warbulu e do ka wari e fene kireno ka wardo mara jonya bo chogo kelende la ole kama ni qur'an la je jonya ni mandala yere kuranya suran chamana ala bambla bara mina wodi ka jonka horonya dora shita ko fa bi fe ka jonya bande e mali mami mesafuru musoma sungolo klinga fe akafara do ye ka jonka horonya ni mogo ko kaya bakata fisira musola naw be fe ka sigi nyogoma akafara do ye ka jonka horonya ni ma sari bolo ka suleyma dabo akama atigila mawere ya iranya fara ibe kalo flasun walma ibe jonka horonya hal no soro otere e fagalike nunu go kante ni so anti faga mais ni so ngodi ni so fene masoro ibolo don ngala do ayre be jonka horonya do go jonka horonya to la kibe kala flason ka tugo nyon bayra ala yere ko ka jonka horonya de wala kira ni sera makanyini ka baranyuma na chugo aka chala fa be jonka horonya de fina aba foko ta la je jomi ka ko ka gela matugo bolo ko sai ko ke oroi kibe baraji chama basoro la abetere o bayira ne qur'an laje ka hadisa laje abdona ko jonyani mina bandondo la rame wati mere la nyana bi oni yere ka sharia la ko ka jonya kele ka bampe amana da madonde yo jombe munum bolo amandu ye ka jonya dabla munum be jonya la amandu fana ka bo jonya fana gara kele ngele na notali sabdo bi jonya la ni ko ibu ka horonya amandu ye akada do ye ka to jonya la ka foku ye jonde akada do ye ka soro jonere tere sharia be ke chugo dama do minke jonya sabatala onanga jonya nun chamanti gerende ma chama banga brushu kono ko jondo la dala jondo sharia be munun jati jonyi otede sharia be jati jonyi ni ke chugo flay afola ifen jume islamé oni kafiru ka kelela eminera ikara jonde do yi mine be jonya la islamé o bolo o bayira ka foko tigila may jonde ase sharia la islamé ti kelew o yi fitna de kelemin be na be fama ko ma'araka wal maghazwa donna na kabe dine do ka dugula wal makafir donna na bi awka ay no ankele aw yem mami minala kafir la o tigi be ka ka join fona ya ere kan horon ya de note na ma se ka ere kan horon ya be to jonya la be demo do soro kono o bela jele join wal madoka jon aya soro jonya sira ere fe o tigi la ma ko jon ferema ango doga bi horon club lenga kabo ke join jako ala sharia to tigila maka jonya rekonida kadaka ala ka chire ngadi sabe sallallahu alaihi wasallam ma fem bina horon nyogon ka sama kata jako ya fere ko tigila man nunti do arjina kasala o bayra lu bara mun meke lu bara o tibe sharia konnala andu nga brushi konnala jonya mun be ka chaya do desera atara dendi balu don no fe wala saka balu soro
ambo tigila mamina ambo ke joy walma do yere bora ka sigida la tri sigida were la atri sigida mina anya ke joy parce que andote yoro ka chamfe yo anya ke joy parce que andote o do yere be soma ka den wolo ka modin soroka ka soro niya sege sharia be mun ke joy o manjane anya mun fo no koni be munun bolo halsa sharia ba fo ko jondo abayre koni ngani munun ta makete fo sharia be munun ta controla no yera aw bolo mun be bolo ti jonyi jon fana kana yere jeti ka fo kay joyi ase bo jonya do yala nga bruche kon nawla yere na dom che fatura muso yere tiali kaluna ni kle tan sigi ke ale be kalo fla ni kle duro ale bo de sigi mona parce que kale e jonde alors que sharia e mun ke joyi e to kon na lawe filide o wala sa jonyani aka dogoya walma akaba ala fle ko de srafoni wama adraka mal aqaba yala imma don ko gelen chokoli fenjume do fakku raqabatin ika jondo mine ka kan horonya alai ko de fane aqaba ika ko gelen choko aha أو إطعام في يوم ذي مسغبة أو إطعام والما يكلا دومينيك في يوم دون ذي مسغبة munyi kongo badoi kongo beli do kika mogola dumini ala okoro ni fantanya be mogola sete mogoyi dese be mogola otumana eka balo nyini ka do lu tigila mawma wala saw ka dumini ke kufa alhamdulillah rabbil alamin ko fana falaqtaha mal aqaba o ye okoro doy okoro kongo be sigidamuna walma kongo be dumina erebe mamin do ko balote abolo ekiji je chugo bela eka balo do nyini ka dama ka kongo furake ala ko fana ye ko gelen cogo bali doye aw it'amun fi yawmin dhi masghabatin ikalla dumini ni ke dona domi kongo gelen donye ni mami be fe ka ko gelen cogo ba ko niye a cogo ba cogo doye aha yatiman za maqraba yatiman umma mun kan kala dumini o doka ke yatimai za maqrabatin munyi masrunya yatimai ibalma do fatura ka denunto ni be yatimela dumini ki ka damna wala de fabda biman tawul ibalma do fatura ka ta ka denunto o kan kala do e ka dumini kono ngalo kariyam yi soro ibe fe ka saraka mi bo wal majaga e ka do lu era mak wal makumani kuma ibe dumini unto bi de ka di mawma ki ka damna e kre fa mala e kana ke sebe mayre isuma be foro jana iduguma bin ulu salen ki kana ko nyona de ko tumana ika ke yatime min bala no yibal masruni wode yatiman dha maqrabatin yatime munkasru awla aw be kabla kelena wal ma be dugu kelena wode kafsa ka la dumini katime ka ta katana e foro janro la de ni tarana yoro jana anta fo ibe te baraji soro de ibe baraji soro me krefe ma o ta baraji ka chan katime yoro jana mataka aha أو مسكينا ذا متربة أو مسكينا والما كفان تاني مسكينة ذا متربة من غوانغوالين متربة من التراب بغوكلينو كمون فرقلو فامبلا جلين غوانغوان وكوري مويه مسكينة من دو هل شيورو نيومان تي سرابو هل دون فيني نيوما وتي سراتي كلامابو واتو واتينيا يا كويو غويولين غوانغوان دي با فربلا جلينا كداكا لدا يورو تي يورو ريني بغوكولوناتي ala ko miskina munun be na fambe nogolen do bogola o chokola keke jija e ka balo do yini ka do fene ma de e ko la dumini e bo la dumini ni minke o de fene ye akaba chogo bali ka akaba ka chogo ba nine ko gele yetime o kana kashi on yana fantan kana na dese on yana fantan kana na ke amba ke chogo di aw bolo a keke jija ni be fe ka ko gelen do i kani baro ke ka gele ta ka bo gele ba toka ko di ko gelen chogo bali أو مسكينا ذا متربة والما كفانتني مغوانغوانين دو بغلا ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة ثم كان من الذين آمنوا وكفيك كما تشلا مام لمن يرى وتواصوا أو كان يغنى بالصبر من سبل يد وتواصوا أو كان يغنى بالمرحمة نهينين ika fara mauka mamunu kala limana join o limana joni fen fla ka soro ni nyonje kadaka mabi fara maka ni mambe se ka nyona diri na maketi ndoro au ka teriya beke terun kai ate ka teru yaida ina famba la jogo mina teriya fen fen mana ke ko chinyeti fonyoyi teriya fen fen mana ke ko ladilita kono abe nyogone gele la teriyati
ولكما على القرآن كنا الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين قد ترموا بنا كي نيوغن جوغو كياما دو فمون كتريا كرا على كما نفهم فين كتريا لسلم كي على كما تريا كياما كنا كاوبنا نمسا تريا لدى أفرال نيوغن كفهم فين نجين كودي دو أببي تيان بولو أبا مني على كودو كوبي كسوابي أبالي لروسي سمسو إما على كتيرين قادي سادو بي صلى الله عليه وسلم كجما كل ولو فلابي ولو بنا دو لروسي سمانا دومنا نسما شيتي فنكرا لروسي سماي وجما كل ولو فلالا على كرابا صلى الله عليه وسلم والرجلان تهابا في الله فاجتمعا عليه وتفرقا عليه ما فلامني نيون كانوا على جاتي كما وفرلا نيون كو على كانون كما وفرلا كبو نيونا ني او على كانو كليني aw be do la rosi suma la chogomi o be keso be no ya chama be do ka gele aw la ri kiyama kene feneka ko tuma ne ki je ka fara mo go ka mamnu liman yara o mal liman yaliw ulu feneka barati dore kan nyogon na dini sabali wa tawasaw bis sabr kan nyogon na dini sabali keli wa tawasaw bil marhamati ka kala kan nyogon na dini hinay karsa hina karsa la de gele be karsa kan sisande ayalla jaka ni ngai ayalla jaka ni takabwaka nauka je kerata ni ne alakama je wa alakamini de fene mai kanga farmu minu mununka o ka ken nundi aha ulaika ashabul maimana ulaika ma min be nini baraw dafara ala atigila makelen fene farala jama ka jama min jogo kera ni kan nyogona dimi sabali ani ine ulaik ala ko tigila ma munun fle ashabul maimanati kulu de kiniyan fanfen dungei mamunu bina jo kiniyan fanfe kiyama kene ka kulu yuludi ne de la ka fi ngo jama e kloro sabadi kiyama kene ka fashabul maimanati mashabul maimana washabul mash'amati mashabul mash'ama kiniyan fanfe dungew ani numa yan fanfe dungew ofla asabana wasabiquna sabiqun ulaika humul muqarrabun ulu jama flabbe do fana be munu no flabbe da ulu tati arjina kono don da mayde ulu gerelen do Allah taala yere dila yoro do be hami ko ngado arjina na nunti hami olaw ulu ka hami munyi am be se kam masabala yere kere fela soro choko akama ina fo mami jijale no kalana otesika ira la ko me ganti ganyu ale be hami muna eske mi se ga ke premier yo ale baka yoro mi nyini aka ke premier di no te ganyili ko kono taale tai ne resultat boray baddo ye kashila be kina ka binade ama bine akuma ka place mi nyini sanfe amode so wasro to were kungala yini ci do were so an to ko kay lisi la dro kangaina yoro do fana be an to ko kay dro kangaina a premier ko na deuxième go ko ne ko were di nto kayal wala arjina ko la do tay ne de ne ga do arjina ko no dro arjina sokuma to ko ni ambo nyana bonan do nay ne ko ni ga bara do ko ni genga do nga so yeso dro o ye do tay do kala nyine fonga firdausu be soro ningalla nyine ngaddu ningalla nyine nga firdausu soro esugo ka jija yi kelenyi barakalila wate kelele wala kama Allah taala yifaya ulaika ashabul maimana ni mana dafa mamina kawde kiniyan fanfe dunge aha والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة والذين كفروا كنا مامن كافريرا بآياتنا ألي الله تعالى كآية وما هم أصحاب المشأمة كل دين ما ينفن في الدنجي كافرون قالوا انت يلا قوالي قلوا دي بنا جو نما ينفن لدون ترى نما ينفن في أدمان يلا نترى نما ينفن في okorali ka gafe diri mai numa yan fanfe ni tara numa yan fanfe mamunu bi kurundo ka tu fili tasma kono ebende numa yan fanfe la ni mai na ijija hal ni make sabiquna wala ikafra kin yan fanfe dunga ok ni fara law ka ko arjina kon don kon natigera atobe ku ka daraja ko de arjina kono nam alako mamunu kafri yara ale alaka ayawma kulu tigila mawde numa yan fanfe dunge wiye aha عليهم نار موصدة عليهم ما من بتنو ما ينفنفه كوبه دو ارجينا اي جهنم لا ده ممبو يرانا عليهم نار على كو تسمى دبوكا موصدة تسمى من نار دم نور ليندو مغلقة عليهم كاوتو تسمى كونو كاكلاكا دم نور هلا شيشي انا وي اشيته بو كنما ابي بغلا ماني بيجيغاوكا جهنم ما يلا الله يا مي
be tasuma kono ni fenetri do ere bala doni do be bo tasuma shishila ana wuye do be bal akalema ko mi gabugo fenetri chama be gabugo mina shishito kono na to mo toro da wo chama bala fenetri chama bala shishina na chugo chuga bibo mami be gabugo kono ati toro soro ina fa mami be gabugo kono ko fenetri te gabugo mina aka toro ti kekelele aha otmani nyona keleno da ala ko kono numbe tasuma kono tasuma da norole mo soda tasuma min be ka dan norole ndo mutbaqatun alaihim utibba utinena kili wa shishirati takabuka ne jahannama de ni ti fe ka faran nun kay jije ikna tan ma yam fan e ki jije kini yam fan felala e ga herebo de la ambayina ala fe kini yam fan ma wala kanyo jamala mamunu min atasabiquna sabiquna ala kan to yo fanana fami numa yam fan fetay ala kan ni bele jele ki shika bon suratul balad afana be ban yorola ka be aya mubam ambayini ala fa anyi munu fo ala ka famiya di ama barakeli ala ko do angar jigala وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.